Dado Kamara ale ka sɛbɛnni don. Buwa Jabatɛ, su sɛmina kuma, o bɛ dɔ bɔ su la o. O ye tiɲɛ. Mali Horizon. Ah. Min ye Kasimu Togo, a fana kumana. Togo ko di? Kasimu Togo ko. Ɔn. Aa, e ko i k'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛna kɛ Sogɛli Kokala Mayiga ka premier ministre ya, ko nin na kɛ a banni ye wa? Yeah. Ɲininkali tɔ min a sɛbɛkɔrɔ sigi bɛ. Aha. Tubabukan na, n'i y'a mɛn point d'interrogation. Ɔn. I k'a dɔn o ye laada ye. O don. Nka gros point d'interrogation. Ah. Ɲininkali fanga a kolo ka girin. Ko b'o kɔrɔ. Sɛbɛnnikɛla ko, Ko di? a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ olu ye sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ minnu ni dasumusumuli minnu kɛ, aa, e ko i k'a dɔn k'a fɔ primature, n'o ye Mali minisiri ɲɛmaayaso ye, e ko garisigɛba tɛna di i k'a dɔn colonel Abdoulaye Mayiga ma ni ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ premier ministre plein pouvoir a tigibatigi yɛrɛ ye wa? A ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ, ni maa min hakili b'a la, min ye i k'a dɔn waati min na Sogɛli Kokala Mayiga tununna i ko to bin bɛ nugu la, aa, kuma minnu fɔra maliden, hali n'i y'a sɔrɔ mun kalan ni mun ma kalan, mun bɛ jamana maracogo dɔn, mun t'a dɔn, bɛɛ y'a jɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko dɔ kɔni dibidibi dɔ bɛ ko ninnu kunna o, k'a sababu kɛ min ye premier ministre banako fɔlɔ tɛ nin ye Mali kɔnɔ, jamanakuntigiw banana jamana in kɔnɔ yan. Ɔ nka k'a ye ko premier ministre ka bali ka latunu, fo k'a daminɛ kɛ ko baara de y'a sɛgɛn kosɛbɛ, fɔ i k'a dɔn ko sɛgɛnnɔfiɲɛ wajibiya b'a kan, k'a b'o la i k'a dɔn tile kelen maa si m'a ye a ka kumaw bɛ doni ni ka n'a fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ. Minnu bɛ yen ni kwani bɛ kɛ olu la nanɔ a juru la, olu ye bala ni dunun ta ka pindiw ta i k'a dɔn k'a fɔ k'a ja k'a nugu nɛkun. Minnu yɛrɛ fana bɛ yen i k'a dɔn ni a bɛ yen n'a bɛ kɛ sababu ye ni kwa tɛ kɛ olu fana n'a nanɔ, aa, olu fana y'u ŋaniya jira. Nin jama fila de karila ɲɔgɔn na. Aa, Sogɛli ko a bɛ taa, dɔw yɛrɛ ko e ko a ma tiɲɛ wa? Dɔw ko a donna ta, a bɔra ta, kuma ciyara. Aa, i k'a dɔn k'a fɔ nka tile filanin na, sɛbɛnnikɛla ko kibaruya min bɔra ka bin, o de ye k'a fɔ ko minisiri ɲɛmaa ko a seginna ka taa a ka denbaya la, i k'a dɔn tile caman tɛmɛnen kɔ kɛnɛyaso la. Ɔ maa min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ n'a tun bɛ dugutigiya la, a taara furakɛli yɔrɔ la, ni bana banna ka segin, sigi kɛ bɛ ka mun makɔnɔ? O ye kana cogo i ka dugutigiya golo kan. Ɔ nka min ye minisiri ɲɛmaa k'a seginna ka taa a ka denbaya la, ɔ tile kelen tile fila, maaw ɲɛ mɛn bɛ sira la, janko minnu yɛrɛ y'a kanubaw ye, n'olu b'a fɛ i k'a dɔn a ka segin ka na i k'a dɔn primature ɲɛmaaya bɔrɔ t'a nɔ la. Ɔ nka sɛbɛnnikɛla ko e k'o na kɛ bilen wa? O de ye ɲininkali gɛlɛmanba ye. A ko k'a dɔn k'a fɔ a bɛ sira damadɔ jɔnjɔn d'i ma. A ko waati min na Sogɛli Kokala Mayiga a tun bɛ taa i k'a dɔn k'a latunu ko banako don, ko waati y'a sɔrɔ a ka ko nege tɛ maa caman na koyi, janko n'i ye jamana mara yɛrɛ kofɔ, maa minnu bɛ yen n'a tɛ taa olu kɔ, hali a ma taa ka segin dɛ, an ni olu bɛ taa ni ɲɔgɔn ye, sabula olu yɛrɛ de ta ye fɛn nin ye, o de ye politikimaw ye. Jamana mana mara kɔrɔn, a mana mara tilebi, min ye i k'a dɔn k'a fɔ awa maa o maa ma jamana ta, jamana mara a bɛ mara ni politiki jamanajɔ fɛɛrɛw de ye. O tuma min ye maa minnu bɛ yen n'olu ye politiki matarafabaw ye, i k'a dɔn Sogɛli kɔni ka marifabali fɔlɔ cira maa mun na, a kɛra olu de ye, sabula kuma dɔw kɔni kɛra kuma porokotolenw ye, kuma minnu na u y'a jira waati k'a fɔ Sogɛli kɔni nana i disi da i k'a dɔn politikimaw disi la, mun yɛrɛ la olu sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la, k'a sabu kɛ olu y'a fɔ ko bɛrɛ tɛ kari ni ntɛnɛn cɛ sunin kelen kɔ. Sogɛli ye olu dɔ ye, a fana bɛ politiki la kab'a fitinin fo ka se bi ma. O kana ye o ma bila ɲɔgɔnna wɛrɛ sɔrɔ olu la fo i k'a dɔn ka to k'o politikimaw ye ka olu buruja ka u jɔya, i k'a dɔn k'u tɛ jɛn n'a ye bi, u tɛ jɛn n'a ye sini, ka kɛ n'a ka laseli dɔw ye. Olu yɛrɛ tun y'a laɲini ko Asimi ka a gɛn ka bɔ i k'a dɔn minisiri ɲɛmaaya na, nka o ma se ka kɛ cogo si la, sabula Asimi min ye danaya d'a kan, o de b'a dɔn a ko kan ka tɛmɛ cogo min na. Zama ni pan kotigi zama pan, e na panko fila kɛ. Sɛbɛnnikɛla ko aa, o de waatiw nana kɛ k'a bilen, a ti tugu a ti tigɛ, kumabaw nana fɔ ka jɛman yɛrɛ su ka bila Mali la fana. Maaw bɛ yen n'o ye tubabu jamanaw ye, olu yɛrɛ t'a fɛ Sogɛli yɛrɛ tɔgɔ k'a fɔ, kuma tɛ a ka to Mali i k'a dɔn fanga dɔ ɲɛmaaya na. Nin bɛɛ de damanda nana gɛlɛya ɲɔgɔn na. Chantage bɛ kɛ Mali la, muru bɛ da an kan na, laɲiniw bɛ kɛ, an b'a fɛ walasa an ka aw dɛmɛ fo aw ka Sogɛli gɛn ka bɔ yen, sabula a kɛn bɛ k'a muruti fari da, a bɛ ka kuma gɛlɛnw ni jɔyamaw ta ka ɲɛsin an ma. Ninnu n'a damanda tugura ɲɔgɔn na fo ka n'a kɛ Mali yɛrɛ fana kɔnɔ yan, jama fanba yɛrɛ ko jɔn ko Ala, aa Asimi, an kɔni a ka d'an ye ka e maakɔrɔ dɛmɛ, sabula i ka ko taara an jimi sira fɛ, nka cɛ min y'i ka minisiri ɲɛmaaya na nin ye, nin tɛ maa fara ɲɔgɔn kan cɛ ye koyi, nin ye maa farala ni ducila de nalen ye. O tuma n'i ma nin bila k'a fɔ de anw bɛna transition dɛmɛ i ko e b'a fɛ a ka dɛmɛ cogo min na, tiɲɛ na an tɛna se k'i dɛmɛ, n'o tɛ i yɛrɛ kun ka d'an ye koyi. Nin n'a damanda de ye sunan tigɛ ka bɔ colonel Asimi Goyita ɲɛ na, i n'a fɔ sɛbɛnnikɛlaw b'a jira cogo min na, sabula dɔ b'a fɔ yan fɛ hi, dɔ b'a fɔ yan fɛ ho, ko gɛlɛyara. Ɔ min ye Sogɛli kɔni tora o kow la fo banakow nana bila a la. Ɔ yala maa caman y'i yɛrɛ ma ɲininka ko yala nin ne tun ye fɛɛrɛ ye waasa ka se ka Sogɛli ta yɛgɛw k'a bila kɛrɛfɛ wa? O ɲininkali tɔ min sigilen don, nka min kɔni jɛlen i ko farakɔnɔji, o ye k'a fɔ n'i y'a sɔrɔ bana nɔgɔyara, fɛn min bɛ k'a makɔnɔ, a taara k'a to min na, a ka kan ka segin ka na o la. Ɔ nka a nalen a tɛ ka na o la. Yala mun kelen de bɛ ko nin jukɔrɔ sun dɛ? Mele si b'a kɔrɔ hali bi ni a ka bi. Sɛbɛnnikɛla taara yɔrɔ jan, a y'a jira k'a fɔ bana min yɛrɛ bɛ Sogɛli la, o ma se ka danganamaya, o ma fɔ. Min ye k'a dɔn dasɔmutigi dɔw ko ko min ye AVC k'o de y'a bin. Ɔ sɛbɛnnikɛla ko olu t'a dɔn n'o y'a bin, nka n'i y'a sɔrɔ o de y'a bin, aa maa san 64, ko ni AVC y'i bin, aa i k'a dɔn Buwa Jabate k'a fɔ ko e na segin ka k'i cogo kɔrɔ la, n'i ma minɛ gɛrɛ mɔ hakili ɲanfa caw caw bɛ na wa, a bɛ dɔw farikolo sɛbɛkɔrɔ kolonya, a bɛ dɔw yɛrɛ fana dɛsɛ ka taama, a bɛ fiɲɛ caman bila maaw la. Ɔ Mali bɛ bolo min kan, a ŋaɲaki ŋaɲaki, a panga woloki, i k'a dɔn gabakuruba minnu ni janfa jugu minnu bɛ ka fili, yala Sogɛli ka nin bana in kɔfɛ, a na se k'i pan cala o galabu na y'a la bilen wa? Nin bɛɛ de ye ɲininkali ye maaw bɛ a la ka min kɛ u yɛrɛ la. Ɔ sɛbɛnnikɛla ko sa, n'i ye kow taacogo lajɛ, min ye kolonɛli Abudulayi Mayiga, aa ale ka minisiri ɲɛmaaya bɛ ka maa caman nimisi wasa. Politikimaa minnu bɛ yen n'olu tun hawujalen don, aa olu yɛrɛ mankan sumalen, sabu dɔ bɔlen mankan na k'a sababu kɛ ko a na kɛ ni Abudulayi, kolonɛli Abudulayi, o kɔni ye gendarme jalatigiba ye, a sɛbɛkɔrɔ kalan bɛ wa, a ye baarada minnu kɛ, o nafa ka bon, o ka ca kosɛbɛ jamana ninnu kɔnɔ. A na kɛ n'ale de bɛ se politiki in fɛɛrɛ ɲuman na wa, a bɔda n'a donda ɲuman b'a bolo ka tɛmɛ Sogɛli kan. Maa ko maa caman ka laɲini ye bi, tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la, nin ka kɛ Sogɛli ko a wala tournelen ye. Kunnafoni filɛ an ye min bɔ Mali Horizon na a ka bidon bɔli la. Jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. E filɛ. Fila sera Bamako. Jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako. K'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye. Jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Buwa Jabate, Naamu. Bala cogo bɛ di ko kura? Amadu Eli Konare. Ne. Ne bɛ n tigɛ don joona. A don tun. L'Indépendant. Sɛbɛnnikɛla n'o ye Musa Sayon Kamara. Kamara. Amadu Eli Konare, a bɛ kɛ a tɛ kɛ. Ɔhɔ. A bila n t'a bila. Ee. Amadu Eli Konare, e ko min ye colonel Asimi Goyita. Goyita. Maa ka bagabagali bɛna se k'ale bɔ a kan kan de ye. Han. Min ye Mali ka sariya sunba ye. Ɔhɔ. Amadu Eli Konare, e ko yɛlɛma bɛ don a la. Ye. Avant projet. Brɛ. Amadu Eli Konare, maa minnu sugandira ni ka kɛ commission baarakɛlaw ye. Amadu Eli Konare, kunun e tarata. Tiɲɛ. U y'u ka baara laban sɛbɛn ta ni k'a di jamanakuntigi ma. Brɛ. Min ye masakɛbulon kɔnɔna ye. O don. Amadu Eli Konare hakili lajiginna. Tiɲɛ. Min ye professeur Fuseni Samake. Samake. Ale de kɛra commission rédaction ale ɲɛmaaba. O don. A n'a ka jama. Tiɲɛ. Amadu Eli Konare danaya tara ka da u kan. Ɔhɔ. K'u ka malidenw lamɛn. Mali ka sariyasun min b'an bolo kabini 92. Tiɲɛ. A kɔrɔla. Walahi. A tɛ baara kɛ bilen. A tolila. Yɛlɛma caman bɛ olu kan ka don a kɔnɔ. Awɔ. A baara ta. Jamanakuntigi caman tɛmɛna, olu y'u disi da la. Awɔ. U y'a bila. U ma da a da kuma de. Hɔn. Ɛ ɛ e e e wuli kuma selen ka bɔ jamana ɲɛmaaya sigi la, sariya min ye sigi. E wuli kuma selen, e k'a fɔ k'e bɛ n'o yɛlɛma, jɔn b'a dɔn ko e b'a fɛ ka n'i yɛrɛ cogo an kunna tun? O fana ye tiɲɛ ye. O ye tiɲɛ Fɛn dɛ. min ko b'i kɔnɔ, i b'o kɛ kabi. Kab'a daminɛ. Su kana n'a ko an fɔra na. ko e ka lɔgɔmaya laban to kunna, o ye e ka chaise ta kuma ye. Wuli ko b'i kɔnɔ. E ko b'i kɔnɔ. O de y'a kɛ. Amadu Eli Konare. Ɔhɔ. Musa Sayon Kamara ko. Kamara. A ko min ye professeur Fuseni Samake. Samake. A n'a ka jamakulu sira dir'u ma juillet kalo dɔ tile 12. O kɛra. San 2022. Tiɲɛ. Amadu Eli Konare, kalo 3. U ka malidenw dala sumusumu. Ɔhɔ. Mun ni mun de ka d'an ye? Mun ni mun de man d'an ye? Ɔhɔ. U sago ye mun ye? Tiɲɛ. Mun de kan ka kɛ Mali kura kɔnɔ? Awɔ. Mali ka wolosɛbɛn kura. N'o y'an ka constitution ye, a kan ka labɛn labɛncogo jumɛn na? An kɛ. Amadu Eli Konare, u y'o baara kɛ. Tiɲɛ. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko di? U baara kun fɔlɔ, u ye dogodogonin kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen mɔmɔ. Tiɲɛ. Maakɔrɔbaw. Ɔhɔ. Denmisɛnninw. Musow ka tɔn. Ɔhɔ. U ma pan dugu kunna k'a ka dɔgɔ. Ɛɛ, u ma se ne ma. U ma se min? U ma se ne ma, ne ma ɲininka. E bɛ yɔrɔ jumɛn? Aa, an ka dugu la kɛ, Bɛlɛdugu, ne ma ɲininka dɛ. Ni dun y'a bɔ ka sɔrɔ ne ma ɲininka, fɛn dɔw bɛ yen n'o ma don a la, i k'i sigi a kan, fiɲɛ b'a la dɛ. Bɛlɛdugu bɛ marabolo jumɛn kɔnɔ? Bɛlɛdugu tɛ Bɛlɛdugu ye de. O bɛ marabolo jumɛn kɔnɔ? Kati kɛ ani Kulikɔrɔ. Kati ka joli donna a kɔnɔ? Kati ka joli ɲininkara? Ne de ko ma ɲininka. Amadu Konare. Ni maliden bɛɛ sigira maliyɛn miliyɔn 20 ko k'an bɛɛ ɲininka an kɔnɔta la, o ko in jaabi o ye fo san 20 ye dɛ. Wa n'o dun ma kɛ, n'an bɛɛ de ma ɲininka, maa damadɔnin ka t'u u sigi kogonin dɔ kɔfɛ ka wari minɛ k'a dun k'a bila, a ti ɲa dɛ. Aa, nin tɛ ko dɔ fana daminɛtɔ ye. Ne de ka ɲininka, ne de y'o fɔ dɛ, bɛɛ bi jɔrɔ i ta la. Ni jamanakuntigi danna ta ka da maa minnu kan, olu de kan ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔyɔrɔ ye. N'olu ye baara min kɛ, n'an ko k'an tɛ sɔn o ma, Mali tɛ jɔ o la dɛ. Nka ni fiɲɛ fana m'u ka baara la, o de bɛ fɔ. Sabula u tɛ taa fiɲɛ de fɔ jamanakuntigi ye, u b'a fɔ monsieur le président tout va bien, k'a sɔrɔ tout ne va pas bien. Awɔ. Ayiwa. An de bɛ ɲininka, an de k'o tiɲɛ de fɔ jamanakuntigi ye. Ka e Amadu Konare ɲininka. I y'a faamu. Ka ne ɲininka. Ka bɛɛ ɲininka. Ne kɔni ka ɲininka. Ɔ, fiɲɛ ta fan dɔnna o. Amadu Konare. Ne. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko di? A ko malidenw ɲininkalen. N'i y'a lajɛ, jamana bɛ ɲɛnamaya ni jɛrɛjɛkulu jɛrɛjɛkulu ye. O don. O jɛrɛjɛkulu tɔnw, olu ɲɛmaaw ɲininkara. Tiɲɛ. Amadu El Konare, u sigilen bɛ n'u kɔnɔta min ye. Maa tɛ bɔ dunun kɔrɔ ka t'i kɔnɔ kongo. Habada. U k'a bɛɛ lajɛlen fɔ jamana ko la. Tiɲɛ. Sabu min ye jamanakuntigi camancɛ fanga ɲɛmaa. Tiɲɛ. Ale ko a tɛ fɛ k'a kɔ don fanga la abada. Ayi. Gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana sariyasun ko la. N'a ma yɛlɛma don ko la. Kosɛbɛ. Sama-samani barika minnu bɛ yen. Amadu El Konare ka nin bɛɛ lajɛlen dilan ka bila maa kura ɲɛ. Pasi. O ta bɛ kɛ ka fuguri bɔ daba da la. N'a nana, malidenw de bɛnna nin kan. Sɛbɛnfura filɛ nin, i jilaja i ka san 5 baara, i ka malidenw sago kɛ, baara wɛrɛ t'i bolo bilen. N'i ye nin k'a kɛcogo la, o tuma maaw bɛ sɔn i ye. N'i ma k'a kɛcogo la, bolo min ye si don mɔgɔ la, o bolo kelen b'a bɔ dɛ. Tantigɛ maa don dɛ. Sɛbɛnnikɛla ko Amadu El Konare, professeur Fuseni Samake a n'a baarakɛlaw, Amadu El Konare, u ye jaabi min sɔrɔ, u y'o kɛ sɛbɛn ye ni k'o ta k'o di colonel Asimi Goyita ma. Min ye jamanakuntigi ye, Tiɲɛ. A y'a minɛ ni k'a dayɛlɛ k'a lajɛ. Min ye sɛbɛnnikɛla, a y'a jira k'a fɔ jamanakuntigi ko n y'a mɛn, n bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn. Ne de ye danaya ta ka da aw kan, aw ka baara kɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. A ye min di yan, o tuma ɲɛnabila baara don, n bɛna ta ka taa di CNT députéw ma, olu k'a lajɛ ni ka sɔrɔ ka jaabi lakika di. O tuma ka sɔrɔ ka bila waleya kan. Ni fiɲɛ b'a la, ni fiɲɛ b'a la, o ka bɔ a la. Pewu. Min kan ka fara kan, min kan ka tigɛ ka bɔ a la. O tuma ni sɛbɛnfura laban dilanna, Awɔ, u bɛ kɔmasegin ka n'o di jamanakuntigi ma, O de an ka bɛ ɲi. sɔrɔ ka taa référendum na. O de ka ɲi. Gundo soni. Ɔhɔ. Oui, non. Awɔ. I sigi k'o makɔnɔ dɛ. Ɔhɔ. I bɛ ka kɔrɔtɔ min nɔfɛ dɛ, o de b'i ɲɛ, o ma se fɔlɔ, o de y'i jɔyɔrɔ ye. N'an sera référendum ma dɛ, min fɔra ko an ka jɛ k'a kɛ sariyasun kura, oui, i b'i bolo don o kan, non, i b'i bolo don o kan. E b'i bolo da jumɛn kan sisan? O yɔrɔ la, hali fili b'i ye o. C'est à dire, yan'an ka se o bɛɛ ma dɛ, ɲininkali bɛɛ de tun ka ɲininka kelen kelen. Hali bi, Amadu, e kɔni kana tile ganna. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko kuma min fɔra min ye projet kɔnɔna ye, Amadu Konare, a caman a bɔra fɛn mun na, o de ye Assise nationale de la refondation ye. O don. 2021. Tiɲɛ. Malidenw ye ɲɔgɔn ye tile damadɔ. Amadu El Konare, o fana kɛnɛ kɛra goloba kɛnɛ ye. Walayi. Sabu maa caman taar'u kɔnɔta ye, a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnna. Amadu El Konare, n'i y'o lajɛ, fɛn minnu fɔra assise kɔnɔna la, Amadu El Konare, olu baaraw de bɛ ka waleya dɔɔni dɔɔni. Sɛbɛnnikɛla ko, A ko di? A ko n'i ye kow taabolo lajɛ, lajɛ, yɛlɛma belebele caman olu kɔni donna min ye sariya kura kɔnɔna ye. O tuma a baara kura min ɲɛnabila kɛra, i b'a ye k'a fɔ kɔrɔlen fɛ ɲɛfɔra ɲɛ tun bɛ taa 122 la. O tuma kura baarakɛbaw y'a kɛ 195 ye. O fana ma tɛmɛ ka bɔ yen, a ko n'i ye jateminɛ kɛ, Amadu El Konare, min kɔni ye jamanakuntigi ye, i b'a ye k'a fɔ ni gɛlɛya donna a ka baara la, Amadu El Konare, e bɛn bɛna kɛ ko kan, janko jamanakuntigi bɛ se ka jigin ka bɔ yen cogo min na. A ko jamana gouvernement ɲɛmaa, ale de kɔni tun bɛ hakilinaw bɔ ko bi minisiriw ye, Amadu El Konare, janko minisiriw bɛ se ka baara kɛ cogo min na jamana gouvernement tɔgɔ la. A ko fanga bɛna ta ka bɔ premier ministre bolo ni k'o di jamanakuntigi ma. Ale de b'a ka projet kɛ, ale de b'a ka hakilinaw ta k'o di premier ministre ma. O tuma o ko baaraw fana di a ka minisiriw ma. O don. Sɛbɛnnikɛla ko, A ko di? A ko Mali minisiriso, Amadu El Konare, a tɛna tɛmɛ tuguni 29 kan. Bɛn kɛr'o ma, sɔn kɛr'o kan. Amadu El Konare, n'i ye jateminɛ kɛ, min ye an ka haute cour de justice ye, O don. Amadu El Konare, i b'a ye k'a fɔ k'o bɛna cɛ ka bɔ yen penten kelen, o y'o ko bannen ye. Haut conseil collectivité, o fana bɛna cɛ ka bɔ yen. Amadu El Konare, bɛn kɛr'o fana ma, sɔn kɛr'o fana kan. A ko n'i ye jateminɛ kɛ, min kɔni ye cour constitutionnelle ye, Amadu El Konare, ni gɛlɛya donna jamana ɲɛnamali la, i b'a ye k'a fɔ ale kɔni bɛna fanga ta ka di kosɛbɛ min ye jamana marabaaw ma, min kɔni ye hakilina min kan ka ta ka kɛ jamana kɔnɔna la, janko dugudenw ka hakilinaw bɛ se ka jidi. Kosɛbɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko di a ko Haut Conseil de la Nation Amadu El Konare i b'a ye k'a fɔ o bɛna cogo an ka jamana in kɔnɔ. Awɔ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kow jateminɛ tuguni min ye Conseil économique social et culturel dɔ bɛna fara o kan ni ka environnement k'o fara a kan. A ko n'i ye jateminɛ kɛ o baara kura fana kan ka kɛ an ka jamanaba in kɔnɔna la. Sɛbɛnnikɛla ko a ko di a ko n'i ye jateminɛ kɛ nin ye yɛlɛma kuraw ye yɛlɛma kura minnu bɛ ni malidenw bɛn'u sigi a kan ni sɔn kɛra ma bɛn kɛra kan CNT députéw fɛ Amadu El Konare o baara kura o bɛna waleya an ka faso Maliba kɔnɔ. O bɛ kɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko di a ko min ye jamanakuntigi ye a tɛna se bilen ka se tɛna ta ka d'a ma bilen min ye bulonba o ɲɛmaa n'o ye Assemblée nationale président ye ni k'o jigin ka bɔ a ka baara kɔnɔ tiɲɛ i b'a ye k'a fɔ o fanga fana bɛna minɛ a la o bɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko cogo di a ko nin ye yɛlɛma yɛlɛmabaw ye yɛlɛma minnu bɛ ni malidenw bɛn'u sigi a kan a ko siga kɔni tɛ min na ni bɛn kɛra a kan tiɲɛ nin bɛna kɛ hakilina kura belebeleba de ye an ka jamana in kɔnɔ minnu jaabi bɛna ye e don na nataw la jamana ale mara taabolo la a ko ni nin kɛra maa minnu ye nin kɛ Amadu El Konare ni expertw don maa minnu ye nin kɛ ni dɔkitɛriw don maa minnu ye nin kɛ ni tɔn tigilamɔgɔw don maa minnu ye nin kɛ n'u yɛrɛ sigilen b'u ka bugudanin na a ko bɛɛ lajɛlen n'a ka yeta don u ye fɛn minnu fara ɲɔgɔn kan o de talen filɛ ni k'o di professeur Fuseni Samakɛ n'a ka cɛdenw ma a ko colonel Asimi Goyita ale sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara nin ko in na kosɛbɛ Amadu El Konare min ye CNT maaw ye e k'u bɛna balan kɛ nin ko in na de jamanakuntigi nisɔndiyalen a ka papier la mun tora CNT conseil bolo o de ye k'a latɛmɛ tɛmɛ an ka wa tɛmɛ an ka wa ye bilanda ani tɛmɛ walaki siga o don dɛ kunnafoni filɛ nin ye o don an ye min bɔ Indépendant kɔnɔ Musa Sawo Kamara ale ka sɛbɛnni don Buwa Jabatɛ naamu tɛgɛman gɛlɛn fila olu tɛ kɛ teri ye fiyewu ye de kunnafonidi sɛbɛn Nouvel Horizon ɔhɔ min ye Toguna A Tarawele a kumana a ko di a Toguna ko a bɛɛ n'a ta i k'a dɔn ni yɛlɛma donna kow la naamu yɛlɛma yɛrɛ bɛ don kow la Siga a ko min ye Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛrɛlen kabi san 2012 ka bila bi la ɔhɔ da b'an ɲɛ sunan t'an ɲɛ bɛɛ ko lakanabaliya a warankata la Aha. maaw n'u bolofɛnw tɛ ka se ka kana kana cogo A filɛ ɲuman dɛ. na i k'a dɔn jɔn ni jɔn de bɛ jamana lakana A fɔ dɛ. bɛɛ lajɛrɛlen bɛ jamana lakana nka maa fɔlɔ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sugantilen Ah. o de y'an ka finitigilakaw ye O don. wolomasiri tabaw Ɔn. sɔrɔdasiw Ɔhɔn. gendarmew gardiw o n'a tɔ bɛɛ lajɛrɛlen O don. i k'a dɔn olu de kɔni ka baara ye ka se ka i k'a dɔn mugu ni kisɛ Aha. ani i k'a dɔn fɛn o fɛn bɛ jamana lakanani i k'a dɔn ka jɔ juguw ɲɛ Ah. olu fɔlɔ de bɛ jɔ marifakisɛ fɔlɔ ɲɛ O don. ɔ nka sɛbɛnnikɛla ko banbaanciya sugu kura min bɛ diɲɛ bunakun kan Ɔn. n'o ye maaw ka muruti fari boloda Ɔhɔ. i k'a dɔn ka kɛ jatigɛwale tigilamaaw ye n'o bɛ olu yɛrɛ nisɔndiya Aha. dɔw ta ye diinɛ dansago jɛkulu wa O don dɛ. baaraw ye O don. a ko nin bɛɛ de nana fara fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ n'i k'a dɔn gɛlɛyaw ye mun ye sunan tigɛ Mali ɲɛna kabi waati A fɔ jan dɛ. a ko jamana ɲɛmaaw ko ne nana hakili jagabɔ kɛ sa Aha. hakili jagabɔ mun na i k'a dɔn u y'a dɔn minɛn dɛɲɛ bɛ yen minɛn sanna Aha. i y'a dɔn maaw kalanbaliya n'o ye mugu ni kisɛ dɔnbaliya ye Ah. u ye maaw lakalan Hali. min ye i k'a dɔn gɛlɛyaba filanan min nana jateminɛ sisan Jumɛn? ni i k'a dɔn u tɔ y'o de k'o tɔ dalakala Han. o de ye k'a fɔ Mali dugukolo fɛfɛ ka bon cogo min na Naamu. min ye lakanabaa hakɛ min bɛ yen u b'u se la Ɔn. nka ka kɛ ni banbaanciw ka colo colo ni fɛɛrɛ kuraw ye Ɔhɔ. aa i k'a dɔn Buwa Jabatɛ fɔ dɛmɛ de ka don i k'a dɔn sɔrɔdasiw ka kala la Hali. i k'a dɔn ka dɛmɛ don zandarmuw ka kala la Naamu. jamana faamaw sigira ka hakili jagabɔ kɛ Aha. a ko fɛɛrɛ min nana ye i y'o dɔn de Ayi. i k'a dɔn polosi ba yirika minnu bɛ tilesuya la Bamakɔ ni dugubaw kɔnɔ Ɔhɔ. i k'a dɔn protection civile ba yirika minnu bɛ tasuma sa ni kɔlɔnkɔnɔbɔ la Ah. k'a bɛɛ lajɛrɛlen i k'a dɔn kɛlɛ sabaraba don u sen la karaw Ah. i k'a dɔn ka tila ka i k'a dɔn kɛlɛ fugula coro u kun na Ah. ka kɛlɛ marifaba ta k'a dasi u kaman na Ɔhɔ. of u ka taa kungo kɔnɔ Han awɔ o de ye militarisation ye o daminɛna sɛbɛnnikɛla ko Ko di? a ko n'i hakili b'a la conseil ministre jan tɛmɛnen Aha. aa nin kɛra i k'a dɔn sariya laɲini ye ministre min ɲɛsinnen don i k'a dɔn k'a fɔ polosiw ka kisa ma O don. ani protection civile olu ye nin laɲini kɛ Ali. laɲini in sɛbɛn hakili sɛbɛkɔrɔ jagabɔra Ok. k'a jira k'a fɔ protection civile ani polosiw Ah. ɛ k'u bɛna i k'a dɔn fara sɔrɔdasiw kan u fana bɛ kɛ mugu ni kisɛ tabaa ye Ɔhɔ. civiliya bɛ bɔ a rɔ pewu Ah. u bɛ kɛ sɔrɔdasi cɛ dafalen gejegeje ye Ɔhɔ. aa makama fɛn o fɛn bɛ yen n'u kan ka bila o kɔnɔ Ah. a bɛ kɛ o ye wa u ka kan ka taa kɛlɛdaw la i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na sɔrɔdasiw fɛ Aha. sɛbɛnnikɛla ko ko in yɛrɛ nana cogo di A fɔ. a yɛrɛ k'a fɔ i k'a dɔn ni dugu o dugu bɛ yen ni banbaanciw taara i k'a dɔn samori daga sigi olu da la Naamu. i b'a ye ni sɔrɔdasiw sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ Ah. ka se ka taa u wulu gɛn ka Ɔhɔ. fataw fa ka bolitaw bɛ boli gɛndaw bɛ gɛn Ah. aa i k'a dɔn u bɛ yen dugu to yen u bɛ taa i k'a dɔn dugu wɛrɛ labila Kosɛbɛ. ɔ nka jate jumɛn nana minɛ A fɔ. i b'a ye ni banbaanciw nana aw ka dugu la Ah. i k'a dɔn ni sɔrɔdasiw nan'u wulukolon gɛn Ah. i k'a dɔn ka taa k'u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ Aha. u bɛ tila ka fɔ olu kɔ tuguni Ɔɔ. sɔrɔdasiw taalen kɔ ka tila ka na yɔrɔ minɛ A tun dun o tuma a b'a la ka kɛ i b'a na bin min siɲɛ bin wɛrɛ bɛ n'i to o nɔ la sɛbɛnnikɛla ko jamana faamaw yɛrɛ de y'a ye sa fɛɛrɛ de ka tigɛ dɔ ka fara sɔrɔdasiw ka dɛmɛ la sɔrɔdasiw ka marifa kunfɔlɔ ta ka bila ɲɛfɛ n'u ye dugu min libération i k'a dɔn polisiw fana kɛlen sɔrɔdasiw ye olu fana bɛna yen sécurisation o tuma n'u ye dugu min libéré i k'a dɔn protection civile sɔrɔdasiw olu fana bɛna kɛ yen ka yen daga a kana kɛ an ma min minɛ o bɛ tila ka minɛ an na o tuma n'an ye dugu min minɛ k'o k'an ta ye ni lakanabaa wɛrɛw nana yen o y'o minɛlen ye badabada o sen bɛ bɔ gɛlɛya la hakilina in de ye nin ye ɔ sɛbɛnnikɛla ko sa min ye a ko tɔ kɔni ye min ye a ɲɛfɔra conseil des ministres kɛnɛ kan ɔ sɛbɛn de kɔni taara sa k'a di depitew ma min ye colonel Maliki Jaw ani a ka cɛdenw olu de fana bɛ hakili jagabɔ gwalen de la baara in kan o tuma walasa fili foyi foyi kana y'a la aa e ko u ma da sumusumuli yɛrɛ de boloda wa olu kɔni bɛna da sumusumuli kɛ maa camanba bɛ yen minnu ye polosiya dɔnnakaribaw ye olu de bɛna ɲininka o maa dɔ ye inspecteur général à la retraite Mahamadu Awa Ɲagate ale bɛ ɲininka inspecteur général à la retraite Namakɔrɔ Jara o bɛ ɲininka contrôleur général à la retraite Wanafara Dunbiya ale bɛ ɲininka contrôleur général à la retraite Zumana Selensɛn Danbele o bɛ ɲininka colonel major à la retraite Mahamadu Tarawele ale ye k'a dɔn protection civile ɲɛmaa kɔrɔ ye o bɛ ɲininka o fana kɔfɛ min ye polosiw ka syndicat fila maa fila o bɛ ɲininka min ye protection civile olu ka syndicat k'a dɔn awa lasigiden fila u tɔgɔ la o fana bɛ ɲininka i k'a dɔn awa o kɔfɛ fana min ye i k'a dɔn awa directeur général de la police maa min y'o ɲɛmaa ye bi a bɛ ɲininka protection civile yɛrɛ maa ɲɛmaaba o fana bɛ ɲininka directeur des ressources humaines DRH olu fana ka maa ɲɛmaa o bɛ ɲininka min ye conseiller juridique inspecteur en chef des services de sécurité et de la protection civile o bɛ ɲininka secrétaire général i k'a dɔn ministre de la sécurité et de la protection civile o fana bɛ ɲininka nin bɛɛ lajɛrɛlen ɲininkali kɔfɛ CNT députéw fɛ u bɛna hakili jagabɔ kɛ ka sɔrɔ k'u bolo kɔrɔta sɛbɛn nin kan n'a pasera o tuma polisiw k'a bila u kun na tilenni o bilara o tɛ se ka bila dɛ prix tɛ fɔ bilen mugudun tɛ bara fɔ sa ayi ni marifa de bɛ e bɛ tile fiyɛ diɲɛ na bilen dugu lankolon ayi dugu lankolon tɛ to dɛ danaya bɛ da cogoya wɛrɛ kuraw kan polisi fɛn o fɛn minnu bɛ yen n'olu banna sɔrɔdasiya concours ma ka taa polisiya la ko kɛlɛdaga t'o la minnu fana bɛ yen n'u ye faamaw ye u denw ka d'u ye u ko ayi an bɛ don polisi la parce que marifa ta t'o la a bɛɛ de bɛna taa Tinzaouatène a yɔrɔ jumɛn i kana dɔw dɛsɛ ka dumuni kɛ bi dɛ dɔw bɛ dɛsɛ ka dumuni kɛ bi fo cɛ ka kɛ cɛ de ye o fana ye tiɲɛ ye ni polisiw banna u kana mɛtiriw sensibiliser ka mɛtiriw militariser an bɛ taa terrain kan a bɛ komi ko in tun ka di ye nka Ala de m'a latigɛ mais comment bon a fɔ cɛ ka kɛ cɛ ye maa n'i bɛ sa sini i tɛ sa bi o ye tiɲɛ ye o tuma jamana ka lakana wolomasiri tabaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ o fana ye tiɲɛ a ma fɔ ko mugu ni marifa sanna wa jɔn b'a ci olu de b'a ci samarabatigiw kɔni e t'a la concours dɔw ma kɛ ne t'a la u ma an caman bila ko an joli man ɲi wa minnu joli ka ɲi k'olu de taara ja i ka mɔnɛ in b'i la hali bi o ne ye tiɲɛ ye o cɛ in ma ja hali bi a ma jɛ dɛ ayi n tɛ kelen tɛ nin fɛ kuma tɛ nin nɔ o kuma t'i sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ fo k'a fɔ exécution o tun ye kunun o tɛ bi ye maa t'i yɛrɛ bolo bi ta in bolo nɔrɔ bɛ bi dɛ n'o tɛ kunun dɔwɛrɛ tun tɛ kɔgɔkisɛ jalan kɔ an bɛ garde à vous la ayiwa ko wolomasiri tabaw ni cɛsiri nin tun ye sɛbɛn ye naamu an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ Nouvel Horizon a ka bi don bɔ Amadu Eli Konare hali bi bɛ ko min na.